ne bɛ baara kɛ particulièrement projet dɔ de kan organisation internationale pour la migration na min bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka trafficking kɛlɛ. Donc ne appliquera Mandela Washington Fellowship la min ye programme dɔ ye gouvernement américain bɛ programme min lajɛ labila africain leaderw ye denmisɛnnin jeune leaderw ye ka na Amérique yan nɔ semaine damadamaw na k'u dɛmɛ k'u dege leadership la minnu bɛ na u dɛmɛ ka baara kɛ ni jɛkulu ye Mali la yen nɔ u ka duguw la o de ye ne se yan. O la i nalen i taara Amérique dugu jumɛn na ni u y'aw kalan mun de la aw ka nin dɔgɔkun 6 kɔnɔna la? Ne bɛ Georgia, ne bɛ état de Georgia de la yan nɔ. Donc ne bɛ université min na yan nɔ, université tɔgɔ ko University of Georgia. An bɛ ka kalan leadership de kan, engagement civique kan. Donc engagement civique o ye mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni communauté ye, mɔgɔ minnu bɛ taa terrain kan ka kuma communauté fɛ, ka communauté la faamuya, ka baara kɛ ni communauté ye, k'u ka gɛlɛyaw faamuya, k'u dɛmɛ ka solution sɔrɔ. An b'a dɔn k'a fɔ aw kan ka na Washington DC ni ma fili dɔgɔkun wɛrɛ. Kalan ni dɔnniya kura minnu dira e ma, ni dɔnniya ninnu e bɛna t'u labaara cogo di Mali la walima a bɛna nafa jumɛn ɲɛ ye? An ka fɔ ko a dɔnniyaw tun bɛ yen ka ban. Donc an nana dɔ de fara a dɔnniya kelenw de kan minnu tun b'an bolo. Donc programme ni projets ka ca Mali la minnu bɛ communauté dɛmɛ ka ban. Donc an nana an yɛrɛ renforcer yan nɔ ka partenariat créer ka mɔgɔw dɔn an ni mɔgɔw ka connecter an ni mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ ka walisa an ka jamana ka taa ɲɛ. Donc an nana o programme de kan yan nɔ Washington DC an bɛ se yen nɔ semaine wɛrɛ n'Ala sɔnna ma. Donc n'an sera yen nɔ yen fana an ni projet mɔgɔw dɔw bɛ bɛn a la an n'u bɛ kuma minnu bɛ se ka an b'a dɔn minnu bɛ se ka anw dɛmɛ ka projets installer Mali la ou ka projets renforcer Mali la yen nɔ minnu bɛ anw dɛmɛ ka dugu in lataa ɲɛ. Mais e ka nin dɔnniya lakɔgɔli na e bɛna se ka mun de kɛ ka sababuya kɛ nin ye ka sɔrɔ e kun tɛ kan ka se k'o kɛ Mali la? Bon ne ka projet in bɛ ka focuser musow de kan minnu mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ. Donc minnu bɛ mago bɛ opportunités la ka baara sɔrɔ ka opportunité kalan sɔrɔ denmisɛnninw surtout. Donc cɛ ni muso denmisɛnninw minnu kan ka taa école la an kan ka se ka minnu dɛmɛ. Donc a projet installeli kun ka gɛlɛn dɔɔnin Mali la ne ma. Bon facteur caman b'a la. N ka baara yɛrɛ b'a la ne bɛ baara min na yen nɔ donc o tɛ temps permettre ka n concentrer fɛn wɛrɛw kan. Donc ni programme ye ne permettre ka n yɛrɛ organiser ka ɲɛ min bɛna ne dɛmɛ ka renforcer ka taa communauté fɛ yen nɔ ka taa mɔgɔw fɛ yen ka taa u dɛmɛ u ka opportunité sɔrɔli la. Mais kɛlɛ ɲɛbolilaw kɛrɛnkɛrɛnlela musolaka minnu bɛ yen ani denmisɛnnin minnu bɛ Bamako ani Mali yɔrɔ wɛrɛw caman na e ka ni kalan in senfɛ ni o sɔrɔla Amérique ni Mali ka tɛgɛ digi ɲɔgɔn fɛ e bɛna se ka mun de kɛ olu mɔgɔw ye? A fɛnw ka ca a bɛ daminɛ information yɛrɛ dili ma ka daminɛ opportunité sɔrɔli la. Donc minnu bɛ fɛ ka businessw créer minnu bɛ fɛ ka baara kuraw sɔrɔ minnu bɛ fɛ ka feereli ni sanniw kɛ an bɛna se ka u dɛmɛ. An bɛna se ka u ka dɔnniya renforcer kalan fɛ minnu tɛ wariko faamuya kosɛbɛ. Donc mɔgɔw bɛ wari ɲini na mais an tɛ wari faamuya kosɛbɛ. An tɛ wariw an yɛrɛ organiser cogo ka wariw organiser cogo mɔgɔ caman bɛ yen minnu t'o faamuya kosɛbɛ. Donc an yɛrɛ bɛna se ka mɔgɔw dɛmɛ an bɛna se ka musow dɛmɛ k'u yɛrɛ organiser. Wari bɛ mara cogo min na wari bɛ investir cogo min na i bɛ se ka wari don baara min na min bɛna tila k'i nafa kosɛbɛ o kɔfɛ. Donc an bɛna se k'olu bɛɛ kɛ. An bɛna se ka baara kɛ école fana nɔfɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu b'u bolo denmisɛnninw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ ka na min b'a to u tɛ se ka na école la don bɛɛ ou bien olu tɛ se ka olu tɛ se ka se école la yen nɔ olu tɛ se ka concentrer kalan na yen nɔ o gɛlɛyaw ye minnu ye o ni an yɛrɛ bɛ se ka accompagnement min kɛ an bɛ se ka fana
partenariat créé ni Amérique yan nɔ mɔgɔw fɛ cogo min na n'olu bɛ se ka o renforcer ni scolarité saraliw de don ni fourniture saraliw de don an bɛna se k'o partenariat ninnu créer yan nɔ ni entreprise créer cogo de fana de don ni wari bɛ lamara cogo min na ni investissement bɛ kɛ cogo min na i b'i ka wari don baara jumɛn de la min bɛ tila k'i nafa kɔfɛ i bɛ se ka sanni jumɛn de kɛ ka tila i bɛ tila k'a feere